Mali kono Mali kokan ambalma ayaw bisimila vewa bambaraka Mali kura kunafunu kene sigira nega nyeta ni wolum lantana gosira Bamako na laminina ula nega nyeta ani flabe Washington DC Amerika jamana faba kono bi araba février kalo kle konoton samba flani mugani fla kunafunu la kumaba adowe na taliken nunu kan kalasi awma ni kunogo labaina Mali finitigi fama uka ulika jo sera kato uka doni dadumuni fe toni chama ani furawiye katadi farabugu dumdeuma gairala kunafunu ni sirasagalu kofe ka foko alibi farabugu ama bo jadi jakuluma ubulu hanye kunafuni munu soro farabugu dugu nabi amino lasi awma ame kile saba kile nani foka se toko kuma essence rate ambulo kataka mako bankas na fle ni mopti marala akachani kunogo kile nye tajiko gelea binendo ukaduka min kera sababu ye ka gelea pade lasi dugudeuma kunafuni munu fene bo kunya kono bi amino tenten kodi awma coronavirus bana kunka kena ministri so akakunu tarata no bena février kalo kile sheki samba flani mugani flama uya ira kafo bana bato hakami be Mali jamana kono oye mugo ba bisa bani mugo kemefla ani mugo muga ani wolonvla nono ne bena kebbi akwa kuna funu lak mabado yi sanga bisa ba kono ka fara kuna funi wora ka mi bela jele mena tenten kalasi oma Mariam Traoré fe kabo vewa suba kono Washington DC ayo bismillah. Katemani Malikura kunafunu ye bataki min bora bi araba sogoma Mali jamana nyamgo yoro kaira kafoko jekulu do bena sigisenga min bi wele ko comité pour reprendre le dialogue wala sa kuma nyoya kaseka do Mali jamana nyamgo ani CEDEAO jekulu kafara Union Africaine ani ONU jekulu ka geleya monobe jamana kono ulu kaseka wuli kabwe Mohamed Danyogo vewa bamara tokola kabo Bamako alebo kunafunu lasi bi araba Mali gouvernement ye sɛbɛn fura bɔ ka malidenw ani diɲɛma kunnafoniya k'a fɔ u ye baarakɛ jɛkulu ko o sigi sen kan o jɛkulu u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka bɛnkan ɲini Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ani CEDEAO maaw fɛ yaasa gɛlɛya min bɛ yen o bɛ se ka cɛ ka bɔ yen cogo min na ani kalafiliw olu bɛ se ka dɔgɔda cogo min na ni u fila ka bɛnkan ye i ka dɔn k'a fɔ ni jɛkulu min sigira sen kan i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu fitinin fila o de bɛ a kɔnɔ a fɔlɔ ni o kɔni o maaw ye Ghana Mauritanie, Nigeria, Sénégal, Sierra Leone, Togo ani CEDEAO maaw o ka baara bɛna kɛ jumɛn ye o de ye ka kɔrɔfɔw nɔgɔya Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o jɛkulu i ka dɔn k'a fɔ o ɲamaya o bɛ Mali ministre des affaires étrangères bolo n'o ye Abdoulaye Diop ye jɛkulu filanan i ka dɔn k'a fɔ n'o o kɔnɔna la sa gouvernement yɛrɛ b'o kɔnɔna la ani i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu min bɛ Mali la n'o o kɔni ka baara ɲɛsinnen don cɛmancɛ fanga yɛrɛ o kɔlɔsili ma ani Union Africaine Ghana ani Nigeria ani i ka dɔn k'a fɔ maa kodɔnna wɛrɛw olu de bɛ o jɛkulu kɔnɔ olu ka baara bɛna kɛ jumɛn ye CEDEAO kɛlen don ka sɛbɛnfura min di ka ɲɛsin kalafiliw ma ko o kalan ka a lajɛ yala n'a bɛ se ka kɛ walima n'a tɛ se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu fɔlɔ n'o bɛ Abdoulaye Diop ka mara kɔnɔ olu kɔni y'u ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ kɛ janvier kalo tile 31 tɛmɛnen wa jɛkulu filanan n'o bɛ ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Maïga o ka mara kɔnɔ olu y'u ka lajɛrɛ fɔlɔ kɛ kunun tarata Mali kɔnɔna la Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ni kuɲɔgɔn daminɛ in na Mali jamana finitigiw n'o ye faamaw ye ka wuli ka jɔ sera ka to u ka don ni dadumuni tɔni caman ani furaw ye ka taa di farabugu dugudenw ma nka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ hali bi farabugu dugu ma bɔ bolo la a bɛ jadi jɛkulumaw tigɛ kɔnɔ min kɛra duguden dɔw ka seereya ye o kɛra sababu ye VOA Bambara tɔgɔla Mariam Kuyate wulila ka koɲɛ sɛgɛsɛgɛ a ye kuma di farabugu duguden dɔw ma an k'u ka kunnafoni yɛrɛ lak'i ka lamɛn farabugu bɛ cogo min na nin waati in na. Kabini karidon kunnafoni di siraw fɛ a yirala k'a fɔ ko farabugukaw bɔla karo gɛnɛndinɛ tigilamaw ka bolo kan nin kunnafoni galontigɛyala farabugukaw yɛrɛ fɛ Abdoulaye Kulibali ale ye farabugukaw ka dozoba ye n b'a ka kuma e fɛ sa k'i dɔlen to n ka dozo kɛli de la tiɲɛ don finitigilakaw u nana ka na balo da an ma ala y'a kɛ an nisɔndiyara o de la denmisɛnw bɔra fɛ biri ko balo nana dɔw y'o de filime k'o ta k'o fili mɛti sanfɛ k'a fɔ ko sabu libéré la ayiwa libération min fɔra ala ka a ko ala k'a ni sababa bɛn k'a mɛn kɛ fɔlɔ an ka soldasiw olu sera cogo di ka ninnu kɛlɛkɛbaga ninnu k'u ka marifa n'u ka janw to yen ka se ka don aw fɛ yen nɔ o sera ka kɛ cogo di ayiwa an ka finitigilakaw de nana ni u ye o u ye kɔnvaba de wuli o ka na ni balo ninnu ye u nana cogo min kɔni ala de b'o dɔn koyi anw t'u nɔfɛ yen nɔ ala kɔni y'u nacogo dɔnbaga de ye
ayo nana kana balo ngone di an ma herela ushira dugu jɛra o kɔ segira fɛnɛ bamaganjiw bɛ ale bi parce que hali sɔrɔ ne ka brigadier ko ma u bɛ torsiw ni moto faru n'u ka mobili faru b'u bɔ côté minnu fɛ sufɛ ko hali sɔrɔ ko foyi ma bɔ a la. Musa Kulibali farabugu ka don an k'ale fɛnɛ lamɛn. U ma taa bi u ma taa sini hali kununko wulada fɛ nin yɔrɔnin na an ka mɔgɔ dɔ y'a essayer ko a bɛ taa a jateminɛ ni u bɛ yen ou bien u tɛ yen nɔ u ye tiri k'a la ani boli de sigira fala niveau yɛrɛ la réseaux sociaux yɛrɛ de nana pour éveiller les gens mais n'o kɛra mɔgɔw tunu yɔrɔ ye vraiment u bɛ anw kamana gan. Balo ni fura o kɔni dira farabugukaw ma karidon ni Mali soldasiw ka wulikajɔ ye. Nin balo kofɔlen ninnu ye gouvernement ka dɛmɛ ye k'o fara farabugukaw yɛrɛ ka balo lamaralen minnu tun bɛ dogo firi marakafo la. Surasiw ka mobili 6 de chargera ko mobili ba ninnu 6 de chargera dunna ka na. Fila o kɔni kun ye dɛmɛ ta ye malokisɛ ani ɲɔ. Mobili 4 tɔ o y'an yɛrɛ duguramu o na an balimaw u ye suma minnu fara ɲɔgɔn kan o ni nafɛnw ni o de faralen don ɲɔgɔn kan o kɛra ka mobili 4 de fa. An yɛrɛ an ye balo min sɔrɔ alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada. Walasa dugu minnu bɛ jihadiw ka bolo kan u ka se k'u ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an ka jateminɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ ko fɛn damadɔw bɛ yen minnu kan ka sigi sen kan an ka Mali ɲɛmaaw fɛ a fɔlɔ bɛ tali kɛ burudi-ɲɔgɔnma ani faamuyaliko ɲuman dugudenw ani Mali soldasiw ni ɲɔgɔn cɛ. Filanan ko dankari ka kɛ maaw la minnu bɛ yen kunnafoni di kama ni majugu ninnu ye. A sabanan Mali gouvernement ka baarakɛ borodaw o ka caya ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na. An ka dɔn k'a fɔ farabugu ale kɔni bɛ jatigɛwale tigilamaw ka jan kɔnɔ a bɛ san 2 bɔ. U ka laɲiniba ye fɛn min ye bi o de ye ka nin ma kofɔli ninnu daga b'u da la. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka kunnafoni dila min bɛ wele ko Colonel Abdoulaye Maïga ye laseli kɛ kunu tarata Bamako dugu kɔnɔ min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wulikajɔ ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna la walasa ka se k'olu wuli ka bɔ yen basigi ani hakilisigi ka se ka na jamanadenw fan fɛ. Modibo Dambele ale ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ bi wulila ka sɛgɛsɛgɛ a ye kuma di Yusuf Sisoko ma kunnafoni sɛnsɛnna do ka bɔ Bamako an k'a ka hakilinaw lamɛn kan. Lajɛrɛ in kɛra kan a ye lajɛrɛ in kɛ ani gouvernement ni CEDEAO ni communauté internationale ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ale ye nin lajɛrɛ in kɛ a ye min fɔ kuma kɔnɔ o ye min ye transition wagati ye wagati min na transition kan ka ban a y'o kuma de fɔ ko ni u ye ɲininkali k'a la ko parce que n'i y'a jateminɛ ko halisa CEDEAO ma ka sanction lever ko mun de la o ma lever o ma lever parce que durée de la transition o ma fɔ quoi donc a yɛrɛ y'a fɔ kunnafonidilaw ye ko ni Ala sɔnna ko durée de la transition ko bɛna ko ko bɛn bɛna ko kan ko ni bɛn kɛra o kan k'u b'o fɔ CEDEAO mɔgɔw ye n'u y'a fɔ CEDEAO mɔgɔw ye k'u b'a fɛ en tout cas CEDEAO ka teliya pour que sanction minnu bɛ ɲangati min bɛ Mali kan u ka se ka bɔ a kan cogo min jamana ka se ka lafiya. Mun de la a ko bɛ kan ka mɛn hali bi wagati min na jamana bɛ CEDEAO ka ɲangili kɔnɔ hali bi e mun faamuya o ko la. Bi Malien caman de bɛ k'o ɲininkali k'an ye CEDEAO ye sanction ta kalo 1 dafara kunun de o kalo 1 kɔfɛ halisa an y'a jateminɛ gouvernement tɛ ka foyi kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka sanction ninnu jamanadenw lafiya donc vraiment o ɲininkali bɛɛ b'o k'i yɛrɛ la bi parce que n'i y'a jateminɛ sanction in bɛ ka peser yɛrɛ de véritablement Maliens kan parce que commerce jɔlen don fɛn caman de jɔlen don gouvernement ye proposition min kɛ CEDEAO rejeté mais u ma na ni fɛn wɛrɛ ye min bɛ kɛ sababu ye en tout cas discussion bɛ se ka kɛ autour de ça. A fɔra ko furancɛ fanga charte ko yɛlɛma bɛna don a la ko bɛ kan ka taa cogo min na est ce que a ko bɛna mɛn tuguni wa e yɛrɛ ka jateminɛ la. Yɛlɛma ka don charte la o kan ka kɛ o kalo 18 de dira charte in na et puis charte in na fɛn dɔw b'a la olu tɛ yen tuguni n'o ye poste de vice président ye kuma wɛrɛw bɛ ka fɔ charte ko in na an kɔni tɛ ka fɛn fɔ la parce que o ye bisigi ye an b'a u lajɛ fɔlɔ hali durée kura min kan ka daminɛ u kan ka proposition bɛɛ ko charte in kɔnɔ kan. Politiki mɔgɔ minnu ma jɛ ni hali bi dɔ farali a kan e hakili la u bɛna se ka ɲɔgɔn faamuya ni yɛlɛma donna charte ko la. O de jɔrɔna ko ba yɛrɛ premier ministre ka kuma o kuma a bɛ k'a fɔ ko bɛ to o da biri donni kɛ tasuma na ni furancɛ fanga wagati min jamanadenw bɛɛ kan ka tigi di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka réforme minnu kan ka kɛ pour que institution forte ka se ka sigi sen kan olu ka se ka kɛ. Nin tun ye Yusuf Sisoko ka laseliw ye Modibo Dambele ka kuma bananin na kunnafoni sɛnsɛnna do ka bɔ Bamako. An bɛ taa Tombouctou mara la ka da kan nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye u ka hakilina dɔ sigi sen kan min bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye da dumunifɛnw ye olu ka se ka sɔrɔ Tombouctou dugu kɔnɔ kosɛbɛ i n'a fɔ a tun bɛ deli ka kɛ cogo min na min bɛ wele nanzarakan na ko bourse régionale céréalière a yirala k'a fɔ sefa wari miliyɔn 60 ɲɔgɔn de tara ka don nin baara in da fɛ Alfuseni Elaji VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.
Bourse régionale céréalière n'o ye an ka suman kolokololen sanni feereli ye a baaraw kuncara Tombouctou ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔnna sugujɔ ka kɛ Tombouctou min bɛ tali kɛ an ka suman kolokololen sanni feere kan a hakilina bɔra jɛkulu la a bɛ fɔ mun ma plateforme multi acteur. Fɛn caman minnu kun tunna sugu kan an y'u ye yan o fɛn ninnu bɔra an balakaw yɔrɔ a bɛ san 20 yɛrɛ bɔ an tɛ fɛn ninnu ye o yɛrɛ de ye nin foire nafa ye. Nin kɛnɛ y'a to an ka sɛnɛkɛlaw sera ka u ka sɛnɛfɛnw feere barisa sɛnɛfɛn minnu mɛnna u bolo u ma sanbaga sɔrɔ a la. Nin foire min sigira nin ye a nafa bonyana kosɛbɛ an kan an nana ni an ka feere fɛn o fɛn ye a caman ba de sanna mɔgɔw nana kosɛbɛ u y'an ka feere fɛnw lajɛ u ye sanni kɛ wa feere fɛn ninnu diyara u ye kosɛbɛ. Nin kɛnɛ in kɛra sababu ye an ka suma bayɛlɛmabaw ye balo dɛsɛ kɛlɛ dumuni jira maaw la. Mizola ka produit min exposera ale ɲininen don kosɛbɛ Tombouctou yan nɔ a ka di denmisɛnninw ye kojugu wa a bɛ denbaw yɛrɛ dɛmɛ denmisɛnninw labalo cogo ɲuman na n'i bɛnna ni produit ɲuman ye a bɛ kɛ sababu ye hali ka ordonnance ko musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Nin baara ninnu bɛna kɛ sababu ye Tombouctou suman feerela dɔw ka se ka taa Segu suman kolokololen feere ni sanni la wa Tombouctou yɛrɛ bɛna ɲini ka jamana ka nin kɛnɛ in sigi Tombouctou yaasa Mali sumanci kolokololaw ni a bayɛlɛmabaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. An bɛna mɔgɔw ta minnu bɛ taa Segu t'a la an yɛrɛ de bɛna ɲini bourse nationale o ka segi ka na Tombouctou yan san o san a bɛ kɛ ɲinan ta fo a ka kɛ Tombouctou. Nin kɛnɛ in kɛra sababu ye fana ka bolonɔ bila sɛbɛn kan min bɛ $60 bila suman baaralaw ka bolo kan. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛ sira ye. Bugunikaw aw b'an sɔrɔ radio Kumase kan fiɲɛ turukala 92 fiɲɛ sira fɛ. Koro o ye radio Orona ye fiɲɛ turukala 93 ani tumi 2. Yuwaru radio Dunia fiɲɛ turukala 101 tumi 2. Gawokaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tumi 1 ka Tumutu o ye fiɲɛ turukala 90 ani tumi 3 ye. An ka bɔlɔlɔsiraw bɛ yen www.voabambara.com aw bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook kan VOA Bambara. Mali kura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma nin waati in na Mariam Tarawele fɛ ka bɔ VOA Soba kɔnɔ Washington DC. An taa kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ Bamakɔ kunun tarata février kalo tile 8 san 2022 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 116 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bɛ olu la. Mɔgɔ 12 de kura sɔrɔla ka fara banabaatɔ kan. O ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 27. Maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 15 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunun tarata février kalo tile 8 o kunnafoni di senfɛ. Ka tɛmɛ ni Mali kura kunnafoniw ye an taa jamana camancɛ fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankas n'a filɛ nin ye Mopti mara la. A ka ca ni kunɲɔgɔn 1 ye ko tajiko gɛlɛya o bɛnnen don u ka dugudenw kan kosɛbɛ min kɛra sababu ye taji feere yɔrɔw la nin waati ninnu na maaw ka fɔɲɔgɔnkɔ ani ɲɔgɔn samasama o cayalenba don. O gɛlɛyaw kosɔn bi VOA Bambara ka lasigiden ni o ye Tijani Wedrago ye ka bɔ Koro ale wulila ka koɲɛ sɛgɛsɛgɛ a ye kunnafoni minnu sɔrɔ o de filɛ nin ye. Nin bolimafɛntigi ninnu bɛɛ lajɛlen jɔlen don fɛn kelen de nɔfɛ taji a bɛ kunɲɔgɔn kelen bɔɲɔgɔnko bɔ taji tɛ Bankasi mara kɔnɔna na Amadu Telefuje ale bɔra a ka dugu la ka na taji nɔfɛ nka a ma taji sɔrɔ. Transition faamo ye o k'a lajɛ jamana kɔnɔ taji ko bɛ cogo min na bi ten na a ka se ka nɔgɔya pour que mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ quoi n'o tɛ an bɛ bɛɛ dɔn kɔni yan nɔ an bɛ tile 3 tile 4 fo ka se dɔgɔkun ma essence yɛrɛ tɛ an bolo ka tagama. An ka munumunu kɔnɔna na an ye taji feerela dɔw da sumusumu y'a jira k'a fɔ ko taji ko gɛlɛya ma bɔ olu la nka a bɛ Bamako de baw olu tun bɛ taji sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na Bamako o tɛ sɔrɔ la bilen. An bɛ don min na caman bi ka u yɛrɛ ɲininka yala CEDEAO ka ɲangiri bere nɔ de ye nin ye wa. An ka ko bɛɛ lajɛlen bi jɔ quoi an kɔni an b'a ɲini faamaw fɛ ka dabali kɛ o ko in na an kana se ka to ka jɔ cogo min na essence ko in na. Tajiko kɔni jɔyɔrɔ ka bon an ka taa ni ka segin kɔnɔna na
ɲani fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin ko in na bolimafɛn senfilamatigiw de seginen don kosɛbɛ a ko in kɔnɔna na. Tijani Wedrago, VO Bambara tɔgɔ la Bankasi. An taa Yuwaru mara la. Nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye u ka mara ka a yɛrɛ ka nɔnɔ cakɛda sɔrɔ min bɛna baaraw sigi sen kan walasa ka se ka nɔnɔ lasagoni a n'a la bayɛlɛmali baaraw ta ba la min nisɔndiya bonyana kosɛbɛ Yuwaru dugudenw ma. Gurdo Bokum, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru. Yuwaru bɛ Mopti mara de fɛ jamana in cɛmancɛ yanfan k'i daga yɔrɔ bɛn badama. A ka sɔrɔ ngulonman de ye sɛnɛ, mɔni ani bagan mara. Nka a bolofa bɛ min kan kosɛbɛ o de ye bagan mara ye. Wa nin ye dugu in garisigɛlen ye nɔnɔ bayɛlɛma yɔrɔ la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Produit Valais. Au début, nous avons en tout cas bi in na an minnu ye jɛkulu in ɲɛmaa ye an b'an ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan wa ka jira aw la k'a fɔ an ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa i ka dɔn k'a fɔ nɔnɔ sɔrɔli a kana kɛ degunba ye. O de kosɔn an ye an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka misi dama dama ɲini misi min kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tile kɔnɔ o bɛ se ka litiri 13 bɔ ɲɔgɔnko di an ma. Dugu musolakaw y'u dantigɛ kɛnɛ kan k'u ka nisɔndiya yira. Nin n'a ɲɔgɔnna cakɛyɔrɔ kan ka ni cɛsiri ni timinandiya de ye o dɔrɔn de la maa bɛ se k'a nafa ye. An minnu ye Yuwaru musow ani Yuwaru fulaw ye nin ye nisɔndiya fanba ye anw de ta ye. Bari min ye sanni feere ye nɔnɔ ko nasira la nin ye a ko sabatilen de ye i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ sira la. Nɔnɔ bɛna bayɛlɛma yan de ka kɛ fɛn caman ye sirime, nɔnɔkumu, fɛnɛ, fromaji, yaourt ani lɛka ye. Ko yu dɔrɔn ye bagan de fɔ. Bagan b'an bolo, bagan kɛyɔrɔ b'an bolo, bagan balo b'an bolo. Mais mun na nɔnɔ tɛ se ka sɔrɔ yan san da ye. O problème ba tun bɛ kɛ. Fɛn bɛɛ de bɛ dilan in kɔnɔ. C'est-à-dire nɔnɔ kɛnɛ a bɛ sɔrɔ yan 24 heures sur 24 heures. Nɔnɔkumu bɛ sɔrɔ yan, fɛnɛ bɛ sɔrɔ yan nɔ, yaourt bɛ sɔrɔ yan nɔ, sirime bɛ sɔrɔ yan nɔ. Nɔnɔ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn o fɛn. Yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ma to kɔ nin ko in na Bɔkari Ginbaba ale kun bɛ yen k'i dantigɛ. Sigikafɔ bɛn ani tilenya o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin n'a ɲɔgɔnna yɔrɔw sankɔrɔta wa an k'o kɛ an sinsinbere ye walasa yɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ anw fɛ ni o ye nɔnɔ k'o ba yɛlɛma. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ maa minnu ka jigiya minan kɔnɔ o ye coopération suisse de ye wa ale kɛra sababu ye ka maa caman de fana bolo don baara la anw fɛ yan nɔ dugu in kɔnɔ. Ni tun ye Gurdo Bokum ka laseliw ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru. N'an seginna ka taa Bamakɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye laseliw kɛ bi araba sɔgɔma min senfɛ u y'a yira k'a fɔ laɲini min baaraw tun sigira sen kan n'a tun bɛna don sariyasenw kɔnɔ walasa ka se ka marabolo finitigiw n'o ye police territorial ye baaraw sigi sen kan k'o koɲɛw bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ nin waati in na. Mohamed Danjogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Cɛmancɛ fanga gouvernement ale y'a laɲini kunun tarata k'a fɔ sariyaso min n'a bɛ tali kɛ police territorial kan n'o de ye polisiw bɛ sigi Mali région kɔnɔnaw la ko k'o ta ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ wasaden bulon ladege maaw n'o ye CNT maaw ye u ka baaraw kɔnɔna la baara minnu dɔgɔdalen don ka bɛn février kalo tile 17 nata ma i ka dɔn k'a fɔ o mun kɛlen filɛ nin ye gouvernement fɛ o diyara maa caman ye kɛrɛnkɛrɛnya Mahamani Baba Kunta sabula ale fɛ ni police territoriale ko in faamuyalima ka a la wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya wɛrɛw ye. La loi sur la police territoriale u y'a retiré a ɲɛna an n'o y'a sɔrɔ accord pour la paix et la réconciliation ici du processus d'Alger aux recommandations de l'ONU parce que n'i y'a ta k'a lajɛ loi min don a bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw yɛrɛ don ɲɔgɔn na parce que a bɛna kɛ sababu ye malifatigiw mun ye malifa bila mun ma malifa bila a bɛna fanga d'u ma u ka se ka marifa ta tuguni. I ka dɔn k'a fɔ ni mun ye nin police territoriale ko in yɛrɛ ye n'ale bɛ i ka dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ n'an ko mun ma ko accord de paix Nɛnɛ Jalo ale y'a yira k'a fɔ fɛn min don a tɛ se ka lawale an bɛ wagati min na ko sisan sabula cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw olu tun ye a layidu ta malidenw ye k'a fɔ o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ a kan ka lajɛ ka da kan maliden bɛɛ jɛnen tɛ ni a kɔnɔkow ye. Nɛnɛ Jalo an ka ale lamɛn. Ka accord d'Alger labaara tout simplement accord d'Alger mun ni jamanaden fanba jɛnen tɛ ni a kɔnɔkow ye et que jamanaden fanba fɛnɛ sigilen don n'a ye k'a fɔ an ka nin autorité ninnu u bɛna se accord in ma ka révision kɛ a la Choguel yɛrɛ y'a fɔ qu'on va procéder à une relecture intelligente de l'accord d'Alger donc mɔgɔw sigilen don ka o de makɔnɔ donc n'a nana kɛ k'a fɔ ko ka
et police territoriale donné accord d'Alger ka recommandation d'Ouye et pour renforcer la régionalisation, la décentralisation dans notre pays. Ika donc kafo depuis ni ngani koni tara chamache fanga nyama ufe kafo police territorial alebna do sente mau uka bara konna la bolo fara chamambe yi barakela chamambe yi olu koni ayira kafo olu ma familial ke akoina olu la ika donc kafo police olu ka la fasa tomba o senyero ola burema sulo nale police ka la fasa tomba o ka kuma lame uye mufo anka je anka alame police yera bora ka kuma kafo ko police de proximité yera bi déjà ko par exemple Bamako Bamani Sabanunu ye police de proximité donc ko police de proximité mon be police ga syndicat ka fotala ko na gouvernement bina mission jumé de qualifiala abina bara jumé de dama abina mission jumé de dama pour que ka barake donc police yera ma ko infamia ni police ma yoro fem famia yoro mina en population lambda en kon komote ni ngani am talen fle chamanche fanga gouvernement fait ka foko police territorial bara ko bosente mau u ka bara kono Benjamin Sangala ali hakilla ka fo femindo abe kata malidin de Jimmy Srafe sabula malidin chamaya ira kabri kuma infora bololo sanfɛ ani dugu kɔnɔnaw la ka fɔ u fɛla tɛ u ma jɛni ayi sarase mi akofolo do kabido bala mi police territorial gouvernement ya boama ka sabu kɛ jamanaden fanba bɛ ta fɛ ale fana ya lajɛ de ni a y'a sɔrɔ an bɛ waati min na est-ce que a bɛ bɛn mɔgɔw ma walima a tɛ bɛn mɔgɔ hakilina u y'a dɔn ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a man di jamanaden fan caman ye. an b'a yira k'a fɔ sente maaw olu kɔni ka baara fanba bɛna boli mun kan février kalo tile 17 nata o de ye sɛbɛn min n'ale yɛrɛ bɛ i ka dɔn k'a fɔ cɛmancɛ fanga yɛrɛ organiser wa o talen kɔ ka bɔ yen sariya sɛbɛn min n'o fana bɛ kalafiliw k'olu ɲɛnabɔ Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan n'o ye u ka jamana faaba ye kabiri gɛrɛntɛ kɔni sigira Mali jamana kan CEDEAO jɛkulu fɛ min kɛra janvier kalo tile 9 a kɛra Ghana jamana faaba kɔnɔ mɔbiliba bolila minnu ni olu ye malidenw ye ani Côte d'Ivoire jamanadenw n'u bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na Mali kɔnɔ caman de balannen don nin waati in na ni u ka da dumunifɛnw ani marchandises ye min kɛlen don gɛlɛyaba ye a mɔbiliba bolilaw ma n'o ye chauffeur ye o wulikajɔ senfɛ bi VOA ka lasigiden Alain Amochi ale ye wulikajɔw kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲɛ kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bayɛlɛmana ka di an ma Keyatu Traoré fɛ an k'o kunnafoniw lamɛn. Abidjan Côte d'Ivoire jamana faba kɔnɔ port la Mali camion ba caman jɔlen bɛ makɔlɔni la ni u ka doniw ye a dɔw yɛrɛ bɛ yɛrɛ doni yɛrɛ t'olu kɔnɔ baara ɲɔngirila kabini waati min na CEDEAO ye Mali jamana ɲangi janvier kalo tile 9 na san 2022 la Vafi Kone min bɛ baara kɛ CSCRAO la cakɛda min bɛ baara kɛ ka mɔgɔw ani minɛnw ka taa ni ka seginw nɔgɔya CEDEAO tɔn jamanaw kɔnɔna na ka fɔ la nin ko nin sera dabila ye ten sa sabila a kɔlɔlɔ tɛ Mali jamana kelen kan Vafi Kone n'ale ye Confédération des syndicats des transporteurs de la CEDEAO au président ye. Alors problème tɛ Mali keneta ye jaman lulu an ka sous-région na jaman lulu de bɛ frontière kɛ ni Mali ou bien jaman wɔɔrɔ même o ko dominiw bɛ don mais bibi na 20 heures frontière bɛ datugu foyi tɛ se ka don même i bɛ taama sisan i tɛ se ka don. Ni sisan Côte d'Ivoire frontière la tɛngɛrɛla Wangolo mɔbiliw jɔlen bɛ yen parce que mɔbiliw an baliko nana waati min na mɔbiliw minnu chargé la o jɔlen bɛ yen sisan an ka mɔbili de kɛra sisan comme magasin. Mali ka minɛn min bɛ jigin Abidjan port la o de ka ca kosɛbɛ a jamɛ kin kɔnɔna na yɔrɔ min ye feerekɛyɔrɔ belebeleba ye transport cakɛda belebelew caman de bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ka bolofara wɛrɛw bɛ dugu wɛrɛw kɔnɔna na olu de dagalen don a yɔrɔ la yen nɔ maa si tɛ mɔbili gari kɔnɔna na tuguni ayiwa o waleya kɛlen bɛ gɛlɛya belebeleba de ye mɔbilitigi caman bolo sabila u tɛ kan ka se k'u ka dépenses kɛ Sidi Saudu ale ye chauffeur ye ka bɔ Mali jamana kan. Bon an bɛ an sɛgɛnnen don ko min don a dogolen tɛ mɔgɔ si la an b'a degun kɔnɔ cogo min na Côte d'Ivoire fana b'a degun kelen fana kɔnɔ parce que n'i y'i ka da tugu mɔgɔ ɲɛ n'a fana y'a ka da tugu ye donc aw bɛɛ bɛ bila degun kelen de kɔnɔ anw degunnen don cogo min na yan fana degunnen don parce que ni minɛn ma ta ka bɔ yan ka taa o ye degun ye ni minɛn ma bɔ anw fɛ yen ka na yan o fana ye degun ye siyɔrɔ ɲuman t'an bolo dumuni ɲuman an tɛ se k'a sɔrɔ k'a dun ne yɛrɛ bɛ yan nɔ nin y'a kalo kelen ni kɔ de pour que n ka se ka wari sɔrɔ fo ni n terikɛw nana ka bɔ voyage la n'olu ye 200 100 ainsi de suite k'a fara ɲɔgɔn kan k'a di yan pour que n bɛ se ka balo n'o ye.
Abidjan port ye Mali ka ravitaillement port fɔlɔfɔlɔ de ye. Dancɛw datuguli ani nafolo tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen datuguli o ye degunba de ye sanni feerew siraw kan. Umar Yaluku ye chauffeur ye Sama Transport la. Sama Transport o ye cakɛda ye min bɛ Mali ani Côte d'Ivoire bɛɛ kɔnɔ. Bon depuis an b'a dɔn jɛra Mali la a ye gɛlɛyaba de se an maliyɛnw kɔni ma transporteur bɛɛ ma parce que a bɛ sanji fila bɔ baara wɛrɛ t'an bolo transport kɔ an tɛ ko wɛrɛ kɛ baara foyi t'an bolo an b'an ka denbaya balo la an b'an ka dahirimɛ sɔrɔ transport dɔrɔn de la bon n'a fɔ ko coronavirus nana ko embargo dara coronavirus kosɔn mobili tɛ taa a tɛ na ni mobili fana bɔra yan u bɛ dan frontière la Pɔgɔ Abidjan bon nafa kɔni t'o la n'a fɔ ko jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ mobili tɛ se ka don jamana dɔ in kɔnɔ a tɛ se ka don kelen dɔ in kɔnɔ a tiɲɛ na a ye gɛlɛya kɔni lase an ma an bɛ sanji fila bɔ mɔgɔ si tɛ baara la fɛn fɛn bɛ balo de la u t'u k'u ka balo sɔrɔ gɛlɛya kɔni nana o y'a dan ye gɛlɛya kɔni bi an bɛ yɔrɔ min an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ a bɛ sanji fila bɔ. Mali tungaden ka ca Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ yan nɔ ka tɛmɛ duniya fan bɛɛ lajɛlen kan a jate bɛ taa mɔgɔ miliyɔn 3 ɲɔgɔnna de la ayiwa taabolo ni degunba de bɛ olu fana bɛɛ lajɛlen kan. Ka tɛmɛ ni Mali kura kunnafoniw ye Saka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sedantolantan bunagun kan na Coupe d'Afrique des Nations farafinagun sedantolantan ɲɔgɔn danba min bɛ cɛ kɔrɔbalenw kofɔ tako bisabani sabana kun cɛra Cameroun jamana kan kari tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2022 waati min na o ɲɔgɔn danba tun bɛ senna Mali championnat Ligue 1 sedantolantan bunagun kan o tun bɛ k'i sɔn tile 14 ɲɔgɔn danw de bɛ senna dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn dan 9 don u bɛ ka tan i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogoya min na Bamakɔ ani jamana dugu wɛrɛw sedantolantan yɔrɔw la kun a février kalo tile 8 san 2022 ɲɔgɔn dan 3 de tanna Stade Modibo Keita la Bamakɔ AS Black Star ye sebaya sɔrɔ Joliba Athletic Club kan celu 1 kanankolo AS Black Star kanuna halisa Stade Modibo Keita la Bamakɔ AS Police ye se sɔrɔ Club Olympique de Bamako COB kan celu 2 ni 1 AS Police kanuna ASCO Association Sportive de Korofina ale ye sebaya sɔrɔ Yele Olympique kan celu 2 ni kanankolo ASCO kanuna o ɲɔgɔn dan tana Stade Mamadou Konate la Bamakɔ bi araba février kalo tile 9 san 2022 ɲɔgɔn dan 4 Stade Modibo Keita la Bamakɔ nɛgɛ 16 n'o dana gosira Stade Malien de Bamako ale ni 11 créateurs de ɲɛrɛla bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ halisa Stade Modibo Keita la Bamakɔ nɛgɛ 18 danamana gosi AS Real de Bamako ale ni LCBA Lafia Club de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Jara Achila Kulukorokaw fɛ nɛgɛ 15 mana sanga 30 sɔrɔ CS Dugolon 2 ale ni AS Bakari Jande Barawuli bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Bameba Traoré la Sikaso nɛgɛ 15 sanga 30 AS Douane de Sikaso ale ni USBO Union Sportive de Buguba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini alamisa février kalo tile 10 san 2022 championnat Ligue 1 tile 14 bɛ kun cɛ ni ɲɔgɔn dan 2 ye nɛgɛ 16 dana mana gosi Stade Modibo Keita la ASOM Association Sportive et Olympique de Misra ale ni USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn dan 2 tɔ kelen nɛgɛ 18 dana mana gosi AFE Afrique Football Elite ale ni US Kita bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Modibo Keita la Bamako VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala Selido. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum.